Nyele. Ne matagama. Nyele ne matagama. Nyele ne matagama. Ne tsaka wala le. Ata. Da. Masa. Otilena de. Naje. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ani ne ni ɲɔgɔn cɛla la. Fo n'o y'a sɔrɔ ne donna nin du in kɔnɔ. Ne y'aw minɛ ni fila ye. Ne m'aw minɛ ni fila ye. O sen jɛlen don, o bolo jɛlen don. Mɔgɔ dimi bɔ ka baga ye Masa Ramani ye. Ala subahana wa taala ka ne bolo bɔ. Ne dimi bɔ. Ne jogo tɛ suyɛni ye. Ya Rabbi ama ne b'a ɲini Masa Ramani fɛ. Ya Rabbi ama Masa Ramani ka ne dimi bɔ. Nadia bɛ ka nin kɛ ne de la. Nadia bɛ ka nin kɛ ne de la. Ala ye dɔ yɛrɛ de ka kɛ tan cogo la. Di nin yɛrɛ ta tiɲɛni na. Ai to ka taa. Ni minɛ m'a bɔ mu. Ne tɛ se ka tagama. I jɔ i sen kan. Aïcha. Aïcha. A kɛra cogo di? Sabali. Ay mani ne termuso re. Ne b'a dɔn aw tɛ sɔn nin ma. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne b'a dɔn aw tɛ sɔn nin ma. Walahi. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Don wɛrɛ ko ye. Aw k'an bɛn. Ala ka don wɛrɛ yira. Amina k'an bɛn. Ne bɛ taga juma to. I bɛ segin ka na juma sɔrɔ ni Ala sɔn. Ma ne ma dɔn ne bɛna juma sɔrɔ yan bilen. Yanga bɛ waati jan bɔ. Awɔ. An bɛ ka fura suguya bɛɛ kɛ ka bana in na a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Nka maa tɛ fura ɲumantigi dɔn n'i ka bana ma ban dɛ. Awɔ. N kɔni ni dɔ ye ɲɔgɔn ye o ye yiri dɔ fɔ n ɲɛna. N bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa kungo kɔnɔ. N'Ala sɔnna. N'Ala sɔnna. A kɔni ka di n ye bi. I k'i sigi kana baara foyi kɛ. Awɔ. I y'a mɛn. N'Ala sɔnna. N bɛ taa fura ɲini. Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Ala ka segin ni ɲuman ye. Ala k'an bɛn a fura ma. Ala ka kungo diya o. I k'i sigi i y'a mɛn. Awɔ. Kɔkɛ ko ne kana wuli ka baara kɛ ko ne ka n sigi. Ne ma wuli ale bɛ na ale bɛ jumɛn dun? N'a fɔra ka taa kungo la ka na i ma dumuni kɛ o ma nɔgɔn dɛ. Mais n bɛ n débrouiller ka dɔɔni tobi yanni a ka na. N'a nana a b'o dun. Apa mun mangan ne la mun ne kɛra n t'aw si fɛ mun ne kɛra n ko n t'aw fɛ mun ne kɛra t'a fɔ dugutigi ɲɛna dɛ mɔgɔ ka taa ka bɔ yan nɔ an ma taa ka bɔ dugutigi Ala a fɔ nin y'anw laban ko ye an fa tanyara du kɔnɔ anw gɛnna ka bɔ dugu kɔnɔ ko anw ye subaga ye k'anw tere bɛ an fa faga Masa Jabaru Masa Sunɔgɔbali e de ɲɛ bɛ ko nin bɛɛ la dɛ ko maɲumako yira kun t'e la e b'a bɛɛ kalama Ala i t'anw kunna wolo Ala sigana bɔ anw na dugu nin kɔnɔna na
k'a dɔn k'a fɔ k'an ma suyɛni kɛ ɲɛnamaya nin kɔnɔ suyɛniko galon ka jugu ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ala e bɛna n lawasa don jumɛn mun kɛra jɔn dɛ i b'a kalama ko dakun dɔ tun b'i fa n'anw cɛ ayi n t'a kalama ne y'i fa ka jinɛmuso de komi n ye n bila adamadenya sabuya rɔ i kana siran cogo min na i fa ma tana tiɲɛ a n'anw cɛ komi dɔɔnin min tun b'a bolo n bɛna d'i ma e de n'a ka kan i labɛn an ka taa nka i kana siran dɛ ko ka taa wa i tɛgɛ jan jinɛmuso taara ni ɲele ye a taara dɔnniya di ɲele ma barisa ɲele fa ma tana cɛ ani jinɛw ni ɲɔgɔn cɛ o kama ɲele fa tanyane dɔnni kun kan ka segin a den dɔ ma jinɛw ye ɲele sugandi ka d'a ka denmisɛnnin don min basigilen don n den nin fura min filɛ i bolo bana foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ n'i tɛ se ka bana min furakɛ fo n'a tigi ka sababu ma bɛn ma taa n baraji Juma yɛrɛ a bɛ se ka mɛn dɛ bi ma mɔgɔ jɔlen bila an dugudenw tɛmɛtɔ bɛ ka ye mana ye na sa lebu tɛ n'a ma teliya de ne b'a dɔn de bɛ sɔn ka nin kɛ ne i kuma fɛ ka mɛn dɛ ne fa ka ko dɔn sa ne ko ne bɛ bɔ tant que n'a ma mɔgɔ bila n kɔ a sɔn ne ka bɔ i fa ka ko to sa a ka lakɔlɔsilikɛla ninnu y'i ka jɔnw de ye i b'olu k'i sago ye i to k'i teliya dugudenw tɛmɛtɔ tun bɛ ka ye sɔnni a bɛ kɛ lebu ye na kuma mɛnna dɛ mɛnna dɛ e yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ ko in na e y'i fa ka den man di de ne ye mun fɔ a tɛ se ka ban i bɛ nin ko i b'a teliya a tɛ se ka foyi bɔ i ta la sinon ko in bɛ ka taa ta dɛ e yɛrɛ b'a dɔn an ka dugu in kow ka ca i b'i to na sa dugudenw bɛna don a la dɔrɔn a bɛɛ bɛ tiɲɛ i b'i fa i bɛ nin ko in bɛɛ ɲɛnabɔ ninnu bɛɛ ka jɔn de ka n'i ka temps perdu ninnu kama voilà merci tɛ a sinon ne ye sɔrɔ kɔni n bɛ sɔn ka kɛ masakɛ ye ni ala cɛ i kɛ filo ok ha kɔkɛ ne ma dɔn so in lafiya ka bon ɲɛmaba de b'a kɔnɔ depuis ne furulen ma don min na ne y'a dɔn k'e cɛ jɔlen ya ne tun ma nin kɛ muso jugu in n'a denw o kuma in ɲini o tiɲɛ ko in na o ja ninnu bɛ nin bɛɛ lafiya de la e ma ye ne bɛ so min kɔnɔ n ci ka so lɛ foyi t'an ka so kɔnɔ dɛbɛ gansan sisan kɔni fɛn fɛn ka di ye i b'o bɛɛ kɛ wala mɛ kile la ne ni misi bɛɛ feere hali n'i taara jibɔyɔrɔ la a f'u ɲɛna k'u k'a to i fɔlɔ k'i ka ji bɔ ko sinɔgɔ wari b'i cɛ kunna dɛ a bɛ sɔn ka tiɲɛni kɛ o ye tiɲɛ n bɛ taa ka na awɔ i hakili to so la n'ala sɔnna ma ne b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ du in turu a kun kan aw ma ne don hali sisan nin t'a bannen dɛ e fana ni lalakatɔ cɛbakɔrɔ in bɛ e fana don n ka safo bolo kɔnɔ i bɛ n'o ye Tara. ma segenare dia sanya foi be do bono icho do be kule la de nyele na dai ka ke ai dai sige da sabali amena sansa na fara ko ne muso ma ne la fara to tiene agara to di malamso ne ta ti saka nyafo ne ka jina tiga bana pew
I ka jinɛ ko foyi tɛ masa Aramadi kɛ. Ne maga ka jinatigɛ banna pewu. Ka n'o jigilatigɛ kuma fɔ o man di Ala ye. N'a fɔra ko ne muso banabaatɔ bɛ so kɔnɔ. Yɔrɔ jumɛn? Ne nana ko bɛna fura ɲini ka d'u ma. Sariki. Dare sabali. Ni ne seko bannen. Ne fa ka se ka bi. Ni fa kɛnɛya bɛ n cɛ min. Masa sunɔgɔbali se tigi masa. Ne maga ta tiɲɛna. Kɛnɛbaatɔw ɲɛ jɔyɔrɔ, fɔlɔtɔw ɲɛ jɔyɔrɔ. N'a ɲini fɛ ka kɛnɛya kɛ n cɛ na. Ala, kɛnɛya bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɔ i b'a kɛ cɛ na. Ala, m'a ɲini fɛ, sa min y'a kɛ a baga faga ka bɔ a joli. A bɛ k'i dimi bila. A tɛ ka n dimi. Ala, ma ni cɛ koyi. Ani baraji. I ka sababu de bɛ ne denmuso bolo. Jɛnatigɛ fɛn bɛɛ ye sababu ye. Ni ba ne ta tɛ se ka ɲɛfɔ. Aw bɛ bɔ min? An bɔyɔrɔ. O ma nɔgɔn dɛ. Sabula an gɛnna ka bɔ an ka dugu kɔnɔ. K'aw gɛn? Aw filɛ nin ye nin dugu in kɔnɔ. Aw bɛ yan de. Ne ba n'a tɛ k'aw ma baasi ye. A ka di n ye a ka taa n fɛ yen. Ne muso man kɛnɛ a bɛ waati jan bɔ dɛ. Ne yɛrɛ kun nana o fura bɔli de la. I tulo tɛ kuma la. Ma, ni e y'a bila yɔrɔ min ne bɛ. Ne siranna dɛ. N'an taara ninnu ka dugu la, an ka dugudenw mana dɔ k'an bɛ yen nɔ, o kana na fana. A y'a hakili latigɛ o la. Ayi, a y'a hakili latigɛ o la. A y'a hakili latigɛ. Ne de ta ye n ka du ye. A y'a mɛn. Ne ni muso de bɛ yen. Ni ne muso ma kɛnɛya, hali ni ne kɛnɛya fu de don. A y'a ka minɛnw ta, an ka taa. Aw siyɔrɔ tɛ kɔli ne fɛ yen. Baasi tɛ yele. Ala bɛ dɔgɔmuso min. Ayi, ne ye fɛn fɛn sɔrɔ aw ye mun kɛ ne tɛna se k'aw sɔrɔ. Sajugu min tun ye cɛkɔrɔba in kin, Ala y'a ka sababu di Ɲele ma. Ɲele ye cɛkɔrɔba furakɛ k'a dɔgɔmuso sen furakɛ. O kama cɛkɔrɔba k'u ma k'u ka taa ale fɛ yen nɔ k'a bɛ jiginyɔrɔ d'u ma. Ɲele n'a ba ni a dɔgɔmuso u y'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka tugu cɛkɔrɔba kɔ. Kungo yalalaw nale ya? Ani wula. Nse. A somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Kɔni baasi t'aw la? Baasi foyi tɛ yen. Se. Somɔgɔw? Waa kɛnɛ. Denbaya dun? Baasi tɛ yen. Se. N tora yala ni ninnu ye ɲɔgɔn ye kungo. Awɔ. A y'a kɛ a y'a sɔrɔ. Sigilan filɛ nin ye a y'a sɔrɔ. Awɔ. Ne ka bi kungo t'a kun na kɛ n solila nka ma taama dɛ. Ne taara a ma kɛ hɛrɛ ye dɛ. N'i bɛ muso mun sigilen filɛ nin y'a n'a denmuso ne ni dugumafɛn de bɛnna kungo kɔnɔ. Dugumafɛn de ye ne k'i fo ka n dɛsɛ pewu. O gɛlɛyara. N ma muso ye. Ninnu de kɛra sababu ye. Ɲɛ b'a den mun na a magala n sen na dɔrɔn a n'a ka kɛnɛya si ma kɔrɔ ni si ye. Ne fana ye fɛlɛ kɛ n k'an ti nana yan ala ne ka sababu sɔrɔla a bolo. N'Ala sɔnna. Nin bila i fɔlɔ n tila k'a kɛcogo f'i ɲɛna i kana jigi dunanw ma. Kara ma kɛ sɛgɛn ye. Dɔɔni. An ni mɔgɔ cɛ ka jan dɔɔni a bɛ. A yɛrɛ bɛna faya ma. Awɔ ni Ala sɔnna. Ma, nin bon. A sendimi ye bon ye. E bɛ se k'a furakɛ? O ka ɲɔgɔn fɛn bɛɛ.
An sai. Agara sagene. Bashi taula. Bashi. Yere di. Bashi te. Den sanu. Bega kene. Sai. Como que ya fue la prueba. Ano ko ben na. Ibu itu yere di sama bako. Agora ka kene na so. Ikuru mutu ka kene ni ko boleh. Ni bayang ko ni. Kani ko mana dale ino ko ni ko to bana. Ka ko ni bana so obyo. Ni ko ni dale so obyo. Ya ko ko. Basi ko aku ka bisa ka kene. Wanda ni ni. Aku ka kene. Ha? Sadio. Nam. Nakui. Kucha. Nala sona na ni. Jani. Ako ni muso bole farin su ya ta. Don ke ala ka kene. Ala ka ja. Isi. Ala ma ɲini fɛ kɛnɛya b'e bolo nɔgɔya tigi fantanw ɲɛ jɔyɔrɔ dɛsɛbaatɔw ɲɛ jɔyɔrɔ jigibaatɔw ɲɛ jɔyɔrɔ fɔlɔtɔw ɲɛ jɔyɔrɔ kɛnɛya b'e de bolo suko ni dugujɛ cɛ maa ɲini fɛ i ka muso ni sen kɛnɛya setigi masa sunɔgɔbali masa ɲinabali e kulo tɛ mɔgɔ si la e kulo bɛ ne de la maa ɲini fɛ kɛnɛya kɛ muso ni a sen nɔgɔya ala an jigi ye e de maa ɲini fɛ kɛnɛya di muso ni ma suko ni dugujɛ cɛ e sera k'an kɛ ka mɔgɔw kɛnɛya ala maa ɲini fɛ i ka muso ni kɛnɛya se tɛ mɔgɔ ye dɛ se bɛ e de e ka wuli k'i jɔ tan tagama a nɔgɔyara koyi Allah Sadio ka dimi bana wa i ni ko in tɛ ne sen na tuguni ma ni ni muso sen fura de awɔ a barika ala ye da ba ni ka sababu sinɛ fura tɛ min kɛra ne sen na dɛ ni y'a san jira n bɛ ka fura ɲini a ka ca ne ba i bɛ ko dɛ a bɔra i yɛrɛ de la i ŋaniya de ka ɲi sinon an tɛmɛna dugu caman na dɛ dɔw yɛrɛ y'an bɔ ni gababugu ye ko muso tere jugu n'a den bɛ ka ɲɛ sanga dugu ma ne fana tɛna sɔn abada k'aw bila ka taga n ka du de ye yan ni muso dɔrɔn de filɛ yɔrɔ filɛ nin yɔrɔ ka bon anw ma sabula ne b'a dɔn k'aw to dugu in kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yan a caman ye bana ninnu caman ye janfaw de sabula yan sigi tɛ foyi kan foroko kɛlɛ tiɲɛko kɛlɛ a dɔw yɛrɛ kun ni ju t'a la ka taa ɲɔgɔn dabali dɔrɔn ɔ n'aw bi yan aw ɲinɛ ne ma cogo min na aw na ɲɛ ne ni ɲɔgɔnna caman ma ne yɛrɛ na fɛɛrɛ kɛ ka don maaw kan k'aw ko fɔ aw tɛna aw dɛrɛmɛ sɔrɔ k'aw kɔni tɔw fɛ yan ni n'ala ma baasi kɛ minɔgɔ t'aw minɛ yan kɔngɔ t'aw minɛ ni ne ma kɔngɔ aw tɛ kɔngɔ. o diyara n ye kosɛbɛ ala dugawu kɛ ala k'an to ɲɔgɔn e donna anw jigiya kɔrɔ o diyara n ye kosɛbɛ. Sadio an ko n'ala sɔnna o bɛ bɛn kɔfɛ. Ayo n'a b'a fala dɛ. An b'a sigi ka taa. Ala k'a sigi ni ɲɔgɔn bɛɛ. Amin. An ce koyi. E Jeli. Ne yɛrɛ bɛ ka siran e ɲɛ. maa ko ka siran wa n den ne bɛ ka siran n ɲɛ. Don dɔ ne delila ka don siso kɔnɔ i fa fatuli n ko fɔ ne y'a sɔrɔ ne y'a tana ci ni ne ma tana ci ne den dɔ ka ne kunna wolo furu la n'i y'i kale cɛ kan a ka ca ala fɛ i ka laɲini bɛ sabati. siga t'o la ala k'an ka laɲiniw sabati. amina i yɛrɛ bi ma ala ka dɔ fara i ka dɔnniya kan. amina fɔ n'a sɔrɔ i ya ne kan sɔsɔ tile kelen
ala ka ni ɲuman amina amina dɔgɔmuso Nele hali ni ne tɛ yan nɔ don min na i hakili to i dɔgɔmuso la sabula bɔ bɛ cogo min ni saya bɛ ten don dɔ ne bɛ taa k'a bɛɛ to yen ma i kana laɲini ala k'i nabɔ amina yɛrɛ de dugutigi min bɛ yen diɲɛ ma don o don a bɛ yaala a ka dugu bɔlɔncɛw bɛɛ lajɛlen la k'a ka dugu lajɛ n'a sɔrɔ ko tɛ dugudenw na ni ko tɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni ko t'a yɛrɛ ka sigifɛnw la an ka dugutigi min bɛ yen n'a ma yɛrɛ a yɛrɛ kɔ a ma ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ a ma ɲinɛ dugudenw kɔ dugutigi min bɛ yen a jama yɛrɛ la a jama dugu la a jama dugudenw bɛɛ lajɛlen la kelen kelen an ka dunan dugutigi y'a fɔ Tumba i fana fɔlen don Tumakɛ k'i bisimila k'a bɛ tɛmɛ n'a ka baara ye ka lɔnni ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka tila ka ko dilan a la dɔnni fɔbaa de ka ca da la nka ɲɛdɔnbaa man ca ala y'a den dɔ di e min ma i bisimila i tɛna kabako dɔ kɛ bi n'o tɛ anw mɛnna nin ko in da la dɛ an ye jinɛtigiw lajɛ an ye somaw lajɛ an ye domaw lajɛ an ye woyimaw lajɛ caman mɛ ne sisi ma bɔ a fɔra k'an ka sabu b'i bolo nka na i t'i deli ko la maga i ka fɛn dɔ fɔ an ye an bɛ min faamu i bisimila to bismillah ya fɛnjugu ya fɛn ɲuman ka sufɛ namara kɛ tilefɛ namara ye ko fakoli bɛ sira jelen kan namara ka wuli k'i jɔ ni fakoli tɛ sira jelen kan namara k'i sigi nɔ la ka namara ka wuli wuli k'i jɔ fakoli bɔnsɔn nana lo wuli k'i jɔ i bɛ jɔ k'i ka wuli k'i jɔ dugutigi nam i ka ni banabaatɔ fura tɛ ne bolo nka fura b'aw ka dugu in kɔnɔ yan ne ka jinɛ y'a yira ne la sisan mun ye min bɛ ni bana furakɛ k'a b'aw ka dugu kɔnɔ yan Simbo jeliba a fɔ dɔɔninba bɛ dugu in kɔnɔ yan min ma ne i si filɛ den na ne y'o f'i ɲɛna dɛ kabi i sigitɔ yan soma a ye doma a jinɛtigi a woyima a bɛlɛtigi a laturudala a kalajandala a morikɛ an y'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ maa si ma se ka nin furakɛ ne ko k'o sabu bi yan n kana yan ŋuna dɔɔnin dɛ jeliba a kala sɛbɛn n ka kuma la n tulo b'i la an ka dunankɛ man di a kɛra duguden ye o a bɛ dugu in kɔnɔ yan o a tɛ dugu in kɔnɔ yan o dugu in kɔnɔ woloden dɔ de don dugu in woloden ka kɛ dugu in kɔnɔ k'o ye dɔnnibaga k'o bɛ furakɛli kɛ ka anw t'o dɔn kana siga ayiwa baasi tɛ an y'i ka kuma mɛn ne ka dugutigi n ma dunankɛ ka kuma mɛn jeliba nin gwan kamana na dɛ ale fana ko ko muso ka da o kan dugutigi nam ci denmuso nci a man ci muso n'a denw gɛn ka bɔ dugu in jeliba ne bɛ sira ɲini dɔnnibaga in ka bɛ ci denmuso ma e bɛ sira ɲini ne bɛ sira ɲini ayiwa ne ka dugutigi ka bɛ sira ɲini e bɛ sira ɲini ne bɛ sira ɲini ayiwa sira b'i bolo i ye min fana kɛ o ye ladiriya ye i dan sɔgɔ n tɛ se n ka maa wɛrɛ bɛ se fɔlɔ dɔnni tun bɛ taama ta awɔ n tɛ se mɛ an b'i fo i ni ko namu kamalen e ko mun an ka nin ko ɲɛɲini e ko jumɛn jeliba namu yala ne m'a fɔ aw ye yan ko a ka nin ko in lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye wa i y'a fɔ ci denmuso kelen don dɔnnibaga ba de ye sisan e ye nin ko in dɔn cogo di dugutigi i n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama cogo min na anw tɛ mɔgɔ sigilen dugu in kɔnɔ anw bɛ yaala de an ka jamanataw ka ca
ne kuma in palon kame ntama sino de fe to kama nyere de tamara katata sunkoro horonya la nya ta sunkoro jelba o to kuma jele ndo kuma jele oh e hakili be o yoro la wa basi ayo nya kliba yoro la ne mogo de be demonstration bawo dugu intigi de ne bi damba kay dugu intigi ya kalfane de la bi na manya ka on yu gwa na on mogo joru la amu to no fe kelatigi nam dugutigi abida cheka nam muso ma ka yoro aka wo ba kana awo dugutigi akeba fo kera na la sona ne yani yele mena sisa nka aka na nyine abta mina dugu mina abin na ci fo dugutigi ko ne aiki abekitai awo ye bonyai fofo kari dangoroba fofo minye dugutigi fofo ye dangoroba fofo kari dangoroba fofo minye sabutigi fofo ye dangoroba fofo dugutigi mandi ni nale ko kuita dugula ni yafa ko banangu ye ta ta ni fo yoro were dugutigi ala de akiye mate dugutigi akore de ko ka kodo nga akoro do ka klaki haklisi ka dugu bela jele mara ni kodo to sekake dirba nan kan inde ma furake kunte ne fana kan yana mayala dugutigi ya inflame ne do fo de nona nane te ne kan akane nona ni dali masa yo kalu juro to idu o kanga nyi bara nete do me nga sigi woluka dugu ngange jigidani ngale dugu mpiedo ay dugu nguloma do ka kulanga wuli kanjo ne keshiru bare shini nyeshi kitabadu ibina ngoro ya